Voilà, n'y a pas. Amadou Faye, et c'est que mon gars Mousso de a piégé. Donc, moi, comme Mousso, ni comme Mousso, donc, opération pas fait kera, Mousso de a payé. Donc, nous, le Doumoun Dama, Kalado, au compta donc côté Russie. Parce que moi, le Doumoun fait des marchés d'art. Pour qu'on a qu'à, on en a deux fitri là. Fitri ou rati. Mais, il y aura tout le monde là. Et restaurant, et fait trop et alimentation dans les pays. Donc, nous faisons. Kabiri sɔgɔma ani mun ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu bɛɛ minɛ la a bɛɛ donc maa si ma bɔ mɔgɔ fɛ a ma kɛ o mɔgɔ wɔɔrɔ de ye k'an fɛn attaquer ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ wɔɔrɔ la saba sara fila minɛ la donc maintenant kelen sara saba bolila fila kelen sara saba taara fila minɛ la. Donc, on fera une fin de la on la somme vers 10h30. On la voilà. Et il va y avoir bangi et village can qu'on a là. Donc, il va y avoir une photo de Bobo qu'on a là, mais on m'a mené. On sera soigné qu'on a parce que vous le donne de saut dans le compte. Donc, attaquer Kéradron comme on te doudo, vous la gâteau d'Arotu. Donc, moi, oui, quand on a fait tout là-bas, donc, gardez mon pays, enfin voilà. Au lieu de nous bon, mon Kaira, ni Tirusimine, a dit Fangama. Maintenant, Sarah, ou bien Kolake, il va enquêter perturbé. Tout aussi, il est comment tu m'as fait. Donc, quand on nous là, car la nuit, Barcaron, qu'on a là, dans le Barcaron, là. Donc, quand on l'a abordé, imaginer, ou nous, on là-bas. Donc, les premiers arrêtés, nous avons nous là, on va follow nous là. Quel est ça, on va follow nous là. Donc, au coffre là, fitri 19h30, donc, Salman al Bambani, allez qu'à sortir à miner. Au coffre, au souffle et tout, vers 23h, donc nous faisons là. Aïwa, vous toujours entendu faire ko minani koni o kera, nga mi sereseri ko o busan bwana la kosabe. Sabla ni iminana koni ina nyafole ke. Mami iblala wa ibora mi kanani ke ibiga ni ko ke mu kama. Eni John mi jela. John e au ka nyamo ni kola. A ko petit ka kumame mi Salmani kai nyafole ke. Bu anga mafa chama to bora d'accord. An wele dambe mamu na jamana in kono ka fo ko olu yere dinamai lu to yera kula wa politimo ma chama fene be ni mo dambe ula olu fere to yera kula yela bisa mu fo ni yoy bon me fait une question retiré follow ma chama to yera kula o be kuma ba na andale me mola andale te mola to kuma je veux que tu retires la question tu reprends pour que la tomina anga se aka forte voilà il va les retirer ame se aka ame c'est une question ka ame c'est une question ka ko ma chama to ko fora ni ko ina bubu ame fe kanya fori kanye yala na fori bi do kala ma akula mbe do kala ma mba kala ma yere de mba kala ma anya fanye mba kala ma be kara nyana mba kala ma amele so mara fe uye mo flan mine kelen to ko kelen to be ale mine la flam mine la olu minele olu kumara olu ko ti école la gendarmerie don ou te Bamako don ou tu foi do yana olu nana ou te école la gendarmerie don ou tu mo ti don ou te foi don olu tu foi do yana o de ato na ko teru su te jadi su te ou be mo ju ko barade la teru si te jadi si te ni mo ko ko teru si be fen ka be teru si me kuno de kama jadi si be barake doctrine ni hakina do de nous toni flashier jondo funangelu ndo demsenu ndo yo wadu ma ko bla barala donc wari mi kumanga duma ou discutera war la dans un premier temps ils ont versé à peu près quelques dizaines de millions au duma donc koubna michu ni fon sanka duma ou ti marfati nyeno ou digra marfati la kalokeli tu faut le marfa la oui ou quel nga digi marfati la kalokeli à part Salman ni ton chite armdo Salman de formuler Salman de armdo Salman de la contacter ko alay ni be dans les arrangements ni alay ni ndeni parce que voilà on va so nous fene quand nous ni fait nous fene partenaire de même la folo au look mais bâtiment job ou va financer c'est mali bureau ka jangwa partenaire ko nous ne quand situation ni font takadi plan boubou on est attaqué mais conseil na photo nous tara ou dem sen nous piéger di outra école qu'on a là après ni dona école qu'on a engin do be ou tieni do on fifu de photo takadi donc ko de photo takadi nous ma ko o ko na mali armée ko fo table ko fo table dem sen
non ko y'a dɔn ko nin bɛɛ bɛ Mali armée bolo olu tɛ na n'olu y'a dɔn ko sɛbɛlama don ta olu kun tɛ na u y'olu piégé de donc ka wari d'u ma ka na photo yir'ula k'a fɔ ko vraiment ko c'est des matériels défectueux ko de bɛ cour kɔnɔ depuis sɔgɔma cɛ kumara kelen bɛ yen ale de ma sɔn ka kuma parce que ale yɛrɛ dusu bɔra ale ni tiɲɛna mun na parce que marifa cilen sɔgɔma recrue de y'ale minɛ lakuru de y'ale minɛ ale ko lakuru k'ale minɛ o de ma bɛn ale ma e bɛ fɛ an k'i bila tun ma fila k'i minɛ de wa lakuru de y'ale gɛn k'a minɛ u y'ale gɛn ka taa ale minɛ Bavaria kɛrɛfɛla wa o ma bɛn ale yɛrɛ de ma quoi parce que ale yɛrɛ bolo voilà ale formé n'olu ye quoi ale formé ale yɛrɛ bolo k'a fɔ fɛn kɛra quoi a tigɛra lakuru la non m'ale ale kumakan bɛ yan a kumakan bɛ yan si vous voulez ale kumakan bɛ yan a bɛ se ka bon je ne sais pas si non n t'a dɔn komi direct don ɲinini bɛ temps ta sinon n bɛ se ka a kumakan labɔ voilà a kumakan bɛ yan il dit que ni min tora y'ale minɛ ale kun formé ale gɛnna k'ale minɛ tuguni ale b'a fɔ k'i b'a fɔ k'i ye tu dɔn u ye ko denmisɛnnin kulonkɛ lakuru yɛrɛ de y'ale kurun k'ale minɛ o de y'ale ni yɛrɛ cɛ ale ma se ka kuma donc bref dɔn kɔni kumara ale y'a yira k'a fɔ wari min dir'u ma ale ko Alaye ma parce que depuis développement ko Salimani ma Salimani ko wari d'u ma Salimani ko wari bɛ Alaye bolo ale ko non ne n'aw somɔgɔw de discutera donc i bɛna k'a fɔ ko in tayɔrɔ ka jan o 2 milliards m'a fɔ ma 2 milliards donc o 2 milliards a dira a ma di kuma bɛ yen de donc u ye Alaye wele ale ko non a ye opération kɛ n bɛ 2 milliards versé donc c'est veut dire que même il y a des parents qui sont complices fɛn bɛ ka kɛ il y a des parents qui sont complices parce que Alaye ko non n bɛ 2 milliards di a ka mɔgɔw ma ye a ye opération kɛ dɔrɔn foyi t'a la armée marifa t'u bolo foyi t'u bolo a t'u sɔrɔ foyi t'u bolo et ça va réussir donc ale ma nin miiri ni nin bɛɛ kɛra ça veut dire que Alaye de y'ale trahir ale trahira parce que u m'a fɔ u m'a dɔn k'a fɔ k'u ka girin ta k'a fɔ ko armée est super puissante comme ça donc o ye sɔgɔma mɔgɔw minɛlen Albani fɛn tɔgɔ ye de Salimani minɛlen Salimani yɛrɛ ko k'a to u ka tenue don ale la u ka fini don a la a bɛ taa bɛɛ yira fɛn fɛn ko mɔgɔ tɔgɔ ma fɔ a tigɛ nkalon tigɛ Salimani bɛ don wagati min na Salimani bɛ tiri fɔlɔ min kɛ n'i y'o tiri lajɛ Salimani bɛ tiri fɔlɔ min Salimani bɛ mɔgɔ dɔ de wele k'a fɔ a ye k'an donna an bɛ tiri la donc an bɛ tiri la an ye tiri fɔlɔ kɛ mais aw kana bouger an bɛ falaja an kan ka mun de kɛ donc n'a yɛrɛ dɔ kun t'a bolo non plan dɔ kun bɛ ka coordonner kɔfɛ n'u tɛ foyi dɔn ko la mɔgɔ wɛrɛ kun bɛ ka coordonner ils n'ont aucun intérêt Salimani ka fɔ Salimani ko an donna an filɛ i y'a faamuya b'a la an filɛ nin ye fɛn kɔnɔ Salimani ka fɛn filɛ nin ye a filɛ nin ye donc nin waati la an bɛ ka Salimani donnen kɔfɛ voilà ni Salimani de mankan ye Salimani de mankan filɛ nin ye donc n tɛna a bɛɛ jouer Salimani donnen kɔfɛ Salimani ye information labɔ k'a di jɔn ma Salimani ye wele k'a ka numéro principal de mɔgɔw bɛ na enquête ko jan kotigiw b'a yɛrɛ tɛ minnu bɛ ka siran ka jɔrɔ u kana jɔrɔ dɛ u tɔgɔ de fɔra tɔgɔ min fɔra a fɔra de Salimani ye numéro min wele o dɔnna o numéro fana ye numéro min wele o dɔnna o ye weleli kɛ périmètre min kɔnɔna la o dɔnna o ye prévu fɔlɔ-fɔlɔ ye filanan ye mun ye Salimani ko bi Mali armée ka d'ale ye ni jugu ninnu parce que dɔrɔmɛ kelen ma versé ale ye ni jugu sɔngɔ bɔra la Salimani a tout dit bi dɛsɛ kuma foyi tɛ dɛsɛ kuma zéro n'i ye kuma in da ɲɔgɔn ma i b'a faamuya non o ye parce que i b'o fɔ ten ka fɛnw dissuader sinon u ka mɔgɔ minnu minɛna ils sont tous confirmés u bɛɛ kumara u y'a yira k'a fɔ dɔrɔmɛ kelen ma verse ye filanan ye mun ye u ko ma ko ɲɔgɔnba don sabanan ye mun ye mɔgɔ minnu bilal'u ɲɛ ka fɛn kɛ o kun kan ka na wari min d'u ma u m'o di dumusɔn kun kan di u y'o fana tigɛ donc bibi na Mali armée ka d'olu ye ka tɛmɛ est-ce que b'a kalama ni mɔgɔ jugu ninnu kan et ils sont prêts à parler hali u ka jugement dɔw bɛ témoignage kɛ dugu min y'u bila a la o cɛ mɔgɔ min y'u bila baara la dugu min ye wari d'a tigi ma mɔgɔ minnu ka arme transporté ka don u ye arme bila yɔrɔ jumɛn n'u kun bɔra kun ka yɔrɔ jumɛn attaqué il a tout confirmé o t'a bannen na a ka téléphone saba bɛɛ b'a bolo a saba bɛɛ bɛ yan a ka téléphone fitinin Motorola fitinin o b'a bolo Android 2 o b'a bolo Taliki o minɛnen b'a bolo Motorola fitinin o b'a bolo
Il a tout confirmé, il a tout. À quoi Mali, autour de Kadale, ni mon journée. Parce que, moi, je suis la fin de la Boliniga Wari. Et Yuru, quand il m'a dit, il m'a dit, Yuru, tu n'as pas fait. Donc, mais il y a un Japon duro pour le maintenir. Donc, elle est même, Béorom, elle est découragée. Ça va aller, à quoi elle était assise Mindon? Attends, elle était assise Mindon. Est-ce qu'il y a un valide? À Falente, elle était assise Mindon. Comment elle a un Adadi? Elle était assise Mindon, elle était fin full, il n'a aucun intérêt. Elle était école de la gendarmerie, elle était aéroport, elle était assise Mindon, elle était Bamako, elle était Fino, elle était Djero, elle était Tassara, elle était Nasrado. Il n'a aucun intérêt à Bamako attaquer. A donné la de a ka word de kama n'a ka nafa kama a y'a kɛ word de kama il n'a pas nié mais anw tɛ dɛ jamana in barika bɛ jamana in na minnu y'ale bila baara la a b'a bɛɛ tɔgɔ fɔ u ni dugu min bɛ baara la a b'o tɔgɔ fɔ il a tout confirmé donc a kumana kojugu donc min fɔra k'a fɔ ko cɛnin kumana nkalon tɛ non ni cɛnin kumana nkalon tɛ a ye nin de fɔ nin ko de kalama n'a ye daluwaw fɔ u jiginna du min kɔnɔ a y'o fɔ du tigi ye jɔn a y'o fɔ o dugu min y'u bila ka baara kɛ a y'o fɔ n'u kun kan ka tila nin na n'u kun gɛlɛyara u kun ka taa yɔrɔ min na k'o fɔ u ma taa report la u kun fɛ dɛ u taara report la kun de b'u ka report la taga la u kun ka ɲɔgɔn regrouper yɔrɔ min na fɛnɛ o fɛnɛ fɔra wa u kun ka taa report la de parce que échange de ticket tɛ se ka report la parce que n'u sera ka report la sɔrɔ obligatoirement u kun bɛ se ka mɛn parce que mɔgɔ wɛrɛw kun bɛ yen olu ye tiré de litre ye donc échange de ticket c'est que parce que avion bɛ yen n'olu kun bɔra olu kun kan k'u tilen ka taa report de la donc olu kun ka taa min na yen fɛnɛ a y'o fɛnɛ fɔ donc il a tout dit ni mɔgɔ min ko bɛɛ maa bɛɛ b'a dɔn bɛɛ tɔgɔ b'a la o bɛɛ mɔgɔ si sirannen tɛ bilahi ni ze depuis ala ka Mali da a ma deli ka tourisme kɛlɛ k'a ye kɔnɔ ko Mali ye kisɛ sɔrɔ ka nin bɔ Mali faamaw ma deli ka kisɛ sɔrɔ kani parce que nina il est téléphone minɛ il est cerveau minɛ il est élément minɛ et puis dɔw sara dɔw balo la minnu balo la fana olu de ko kun yɛrɛ ni ɲɔgɔn terroriste kɛlɛ tɛ yen n'i y'a mɛn ko terrorisme ka victoire ta nin de ye victoire ye non ɲɛmɔgɔ dɔrɔn tɛ u mɔgɔ naani bɛɛ bɛ ka kuma a bɛɛ ka kuma dalen a bɛɛ bɛ ka kuma fɔ a fɔcogo la et puis u ka téléphone minɛ la fɛn min b'u ka téléphone kɔnɔ a minɛ ne ye téléphone dɔ de kɔnɔ kuma la bɔ san k'a f'i ye ale bɛ a ye mɔgɔ min wele a b'a dɔn o mɔgɔ min fana ko mɔgɔ min wele b'a dɔn et puis ale ko ninnu ye kafiriw de ye jɔn b'i bila k'i kɛ armée kan tan mobili marifa dɔ bɛ Mali k'ale yɛrɛ marifa dɔ ci to ale t'a dɔn ko bɛ armée yɛrɛ bolo a ma nin ye dɛ il dit que ale ye min yɛrɛ ye armée bolo olu b'a lajɛ Facebook de kan n'o tɛ ale yɛrɛ nɛgɛnna de quoi sabu ale de bolo mɔgɔ tɛ mɔgɔ choisi ni armée façon yɛrɛ kan a y'a faamu bi il est prêt à collaborer hali n'a sɔrɔ ale ka diɲɛ banna de lui il est prêt à collaborer parce que ale tɛ jigin anw na koyi a tɛ jigin Mali sɔrɔsiw la min y'ale lase nin ma dɛ ale bɛ jigin olu de la bien que ale ka nata de y'ala sama mais u ye nkalon tigɛ olu fɛnɛ et puis u sera ni wari fɛnɛ ka wari minɛ ka taa n'a ye taa ni wari ye i ma kɛ ni nin ye wa i ka diɲɛ banna wa i foto bɛ diɲɛ fan bɛɛ voilà bubu n'i ye nin ko in jateminɛ maa caman bɛ ka nin ko in ta u bɛ n'a kɛ i n'a fɔ an balima filaw b'a kɛ to ka kɛ fila kelen an ye ja caman ye réseaux sociaux kan maa dɔw surtout gouvernement kelen bɛ k'a fɔ ko ka garabali 7 bɛ yen k'olu datugu fila dɔw ma faamu maa caman minnu ma faamu u hakili la k'a fɔ ko jamana wuli bɛ filaw contre la bon mɔgɔw ma faamali kɛ an bɛ fɛ i ka ɲɛfɔli kɛ k'a dɔn k'a fɔ jamana tɛ foyi kɛ a kun fɛ n'i y'a ye k'a fɔ ko ka garabali ninnu ko k'u datugu i b'a sɔrɔ a sɔmi bɛ fɛn dɔ la a bɛ ka jateminɛw kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ walasa kow bɛ se ka lajɛ cogo min na baara bɛ se ka kɛ jɛlenya kan cogo min na nka balima dɔw bɛ minnu bɛ k'a poster réseaux sociaux kan i n'a fɔ minnu bɛ jamana wɛrɛw kan k'a fɔ ko filaw ka wuli ko sabula ko nin ye filaw si la tutɔ de jamana kɔnɔ yala i bɛ nin kuma in i b'a ye cogo jumɛn na. an bɛ se ka min fara kan bon garabali a datugura kun jumɛn na i bɛ jumɛn kalama o la. jeliw yɛrɛ ma fɔ wa ko fɛn bɛ mɔlɛ ko fila fɛn bɛ samɛ ko fila jeliw m'o fɔ wa bon fila tɛ mɔgɔ faga ɲɛ dɔn fila tɛ sonyɛli ɲɛ dɔn mais fɛn min don minnu bɛ k'a fɔ ko fila u b'a dɔn k'u tɔgɔ de kan ka fɔ sinon u b'a dɔn ko fila ko tɛ garabali 7 u y'a bɛɛ fermer baara min kɛra garabali kɔnɔ garabali tɛ Bamakɔ yan min duguma la ni kan de déplacer dɔ fana tɛ yen baara kɔnɔna cogo min na Salimani y'a bɛɛ fɔ o kuma bɛɛ fɔra o mɔgɔ yɛrɛ kun t'u bolo yɔrɔ dɔ la u ye bandi moto sonyɛliw kɛ k'u dafa a ma datugu kun fɛ ten koyi m'a fɔ ma garabali dɔ bɛ yen o dugumala la bandiw fana kun bɛ loger dɔw kun tɛ terroriste ye olu kun bɛ ka élément dɔw ɲini ka taa report attaque la u ye mɔgɔ dɔw recruter même sur place u ye mɔgɔ dɔw recruter sur place ka les déplacer kɔnɔ
Donc, attaquer ou blesser le nom ou démarrer des déplacés. Donc, gouvernement ou démarrer à Kolochi. Ou le référendum sur la CIF, mais sur le gouvernement ou démarrer à Kolochi. Ma femme, mesure mintara. Flako kuma ma foala. Afrako garbali. Bibina. Billahi. Flau ka tombe na boka kuma. Ou na boka déclaration ke. Ka jamana deme. Ka jamana soutenir. Bibina, pourquoi toi vous be chia do choisi? Mouna, parce que quand Adam n'est qu'à flabé, faut que table qui dans le flabé. Action miracle. On a été victime d'un problème d'une erreur de communication. Depuis le coin dans la Watimina, on verra qu'il y a fin fla de toi, fla ou un dîner. Donc, quel est le recours quand on a fla d'un dîner ou d'un boulot? Dîner mon mon be aladon, ou le quand on communication gay. Ani fla mon be ou be aladon le quand on communication gay. Communication n'a élément de où? Je veux que flau bina kuma, flau ko ton bina kuma, ou tinina, ou ta la bi, ou ta la sini. Et abra flau doron fo, on kuma na mi minala ministre fan fela lao, o chia jume. Ah, kele. Salman ele bo bugu jume na. Salman me bok élection jume na. Abdul Salam mi me fentela. Abdul Salam me fladia. Et fait Salman al-Babani rem ko flade do. O kanal le deux cerveaux de l'opération, c'est Abdul Salam et Salman al-Babani. Donc, ni fla la dje, a fla bete fla yo. Mais Mouna, à la cap, ou be flakan douda comme on a d'offre. Kili, Mouni est Tasmado, président avion. Au cas où avion, notre avion, flakan melo clubina. Avec la essence boka dirata la voiture de avion. Avec qu'on a bouteille de la filet. Et puis, vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit même si sensible, il est mort, mais flatté. C'est une communication de diversion. Mais les différentes associations de pays vont parler. C'est une que du coup, tu as pas. Tout mon forain, comme vous, marfa du mal, te fly. Du coup, vous encore te fly du coup. Jamana mi war du mal, te fly du coup. Mon communication et Francis. Mon plateau du mal, Franck donne RFI. Flouting. Mais on le bouge communication. Aïwa. Donc, qu'il est que, on va des fly, mais on le fly. Ou on va trop fort. À tirer couler là. Allez bas des fly, mais allez te fly. Allez voir forum sort. Allez association de crier. Au plus la flamme protégée, à travers ne faut Genève. Allez, tu vas là. Allez, tu fly. Donc, où que là, où fait quand même la flamme au crédit là, antenne d'eau d'affaires. Bibi n'a ni garbal, le garbal est régné, ou red de nous. Mais il monte à la jarou et ou va gouvernement et merci. Parce que ou bouga barla sans bisaba sans joule. Au gouvernement, garbal titri boka didi. Garbal me fait Yamanawe 14 hectares. Car titri boka di. Ni flaco de Okumega. Même Goro dans la Nyamula, Canadouchela, nous nous cher peut-être, ou nous nous jamgler peut-être. Donc, au baisser la gros fin d'eau, mais quel qu'en soit, les choses vont changer. Mais, ni quoi de Kaladje, ni que Alhamdoulilah, tout mon fora, n'a qu'on forêt et n'a qu'on me rodobé, n'a pas galon. Amadobé, nous manquait la Mogo, Amadobé, Kobaké, ni fait un gars. Et le gouvernement sera très sévère. Mali conflit ni mais magalin foyer Mali kele ni guerre mondiale ta te ban wa Mali conflit ni guerre mondiale bugu munu to foro fo ka djewule fo tambla ka mesra encore wallahi billahi le gouvernement malien va faire une déclaration de guerre contre un pays voisin tout de suite avant ça va la guerre on va finir de traiter les informations comment arrêter on va faire une déclaration de guerre tout de suite. Niami bisi qui veut mourir black naka war black naka pour comme ça ni n'a pas avion t'es digné ka doué n'a pas ou sur mais les jeunes là ont tout dit ou former leur no bodo mamu d'abord bodo moi nous bon à tout sur wall demande quoi au lieu de comme nous le bodo il sait que quelqu'un il me baraka ministère la watimna ou bien il me façon baraka watimna et mais tu sais demande wala ka au document ta ko transférer moi ma ka demande attaquer mon Mali est découvert sur les choses complices. Donc, même comme Djamanaka, l'État, on va faire une déclaration de guerre totale. Et je sais qu'on est dans le problème Mali conflit là. Mali conflit, c'est l'avant-guerre Roma. On y est, c'est la décennie. Parce que chaque fois, Mali a décidé de faire du Gorée là.
Mali bini mako dafa dugu de la Mali tieni mako dafa dugu de la Mali cousin mako dafa dugu de la et je sais que cette fois-ci à chaque fois nous le gouvernement va avancer des pas et le gouvernement va faire un communiqué très prochainement ni na be bal malien bela et wa dutu tala mo mu to be na be mo mo jamana ni ma black na on va engager des guerres il la dira dugu chika tigimna wa on est soutenu par les partenaires parce que les partenaires fait Mali bolo bi oui ne fani ma bien tira on reçoit des coups il est temps que mo mu to be ga bonne enquête là il mana que mo ga dugu là que la personne a partir ka black na ka extra ka black na juna yana nga fen kala mam daga tati no fe i man ke mo i man ke dafa dugu la ni to be nko la tabe taki no fe kana siare ni se mi oke bu wana so sara tano de ban no sa o sara ko mo man kan ni mo mama be kay mo ka kan attaquer ka financer ni de loi yera la o te sara ko o to coopération juridictionnelle o donc il tam le fo il est black na ou be tataki no fe. Le mandat est international. N'a boire avec ta traité. C'est juste quelques semaines. Nous sommes traiter. Antena réclamo ni kun non. Vous pouvez fait. Anyo le fois vous ni koyi amake gansan. Ka keni Mali abina sambi woro ani nani soro le 22 septembre. Ambo obna ko na ku ani nyawa wa sinina mashido. Ni koyi akara ka tengu ko ba flala. On fait Mauludi ko baye jien ko na Mali ko na on fait Mauludi sabla on y islam jamana am se ko fo islam ka tani si fempe on fait o kama am se ka fo islam jamana o Mauludi na ke ka keni fene anga 27 septembre fene ni ko yi ala ke ka timo lula yala bubu mu kele kama no ni keni watina mu kun ko be nun kono yala nun ku be fe ka anga jamana aka wole tigo jamana e se ka mu se ka fo ani tu sais que abra bi era do de kono quoi ni ko ni maluto ni wasala fuila ni maludu ko ni wasala ko mu ko attaquer maludi yere keneka ka bombu yela maludi keneka ko no ni fembe yo ni nga objectif politique di ma fuma ka transition mangoya ka asini mangoya ni nga ko abra ta dasra min kan maludu ko wala bu ka obla abra mo do ka barake parce que plus abe maludu ko imbla nyefe o e mo do de bu do ko ne ko fe ani maludu ni wasala fuila o mana maludu fait o mana maludu mobile fait o mana maludu sa foi fait moto kwa sana ka duma ka ni kwa sana ka duma o ya boli kana akada ni photo bien a fleur o ya kada ni boli kana nai kanu ka tieni ke ani maludu ni wasala foi la a kona ka dine wati ta ka fo ka be mo do ko communication pour placer là ani maludu ni wasala foi la akuma yamu no me mo da ma chama de non ay mo ko kuma puis non mo chima ni femba kana bi wol piège kono bugu do de to fora mo do de to fora malé on to fora du wa to fora o le maludu dia donc ko ni maludu ni wasala la yuka baraka yuka cheni ke mo ko ñu blala yo fo mais o maludu ma robe mi abi bladi buga dine la bible buga dine fait donc akana fo abeta mo woro sa kuna kuma fo maludu ko kuma fo itene maludu te maludu no te maludu ruba faire planifier kabe abena wati ma odeni donc on a tout le monde nous kuma maludu karle fe mono fe on a nous propre moyen de la do mu be bamako ya olu bien kabri maludu te olu do bien kalo sheki olu do bien kalo konoto fo dom dara ka duma mata maludu ka tawra ka ngako mamune kan photo kon nata ka mulu kulum photo ka duma ku piège bo tigo do akana fo abna ni ko ni maludu ko do ni maludu to ni wasala ni e ko di ko mi ambasi nga sa dana oh mo ni semana yinna aka ko kuma defo mo be mali ko na ni semana o ka don way ka bo fene anyafo ka nyafo non kuma banon et les têtes vont tomber d'un moment à l'autre na mani ke ala ko jamana re ko na la mo do be olu re ka suru fanga la olu bebenna moi comment akana fo avec quoi akana pressé jamana nyemogo ma information traité là il va bara do de kerala e mali bo ka do fa ka dominer ni mandin kele to tekede ma fo mia ni mandin kele to tekede je ke me ba tigere fo jamana en ko abini ngado ide je ke me ba tigere fo jamana en ko il va mo go ba jamana en soutenir c'est tout les jamana don kama wallahi tiens que me va transition soutenir tout à fait mali don de son d'autres transition fait
ou est baraminken na obado be kono modèle sigilinta c'est pour laquelle toi vous voilà ko ay bilan fort ay bilan parce que moi mes informations douma au ça attaquer kofé attaquer fait quel moment mais information black attaquer toi bouma parce que ni tiem ga wuli ga do de wuli o ti de première information d'abord ado cher Daniel Boraka tuna funa do di afala ira ko moy avec le mi wa avion ka attaquer folo ka report attaque avion attaquer presque folo mi a pas cher Daniel ira ko ngesi ngano te mara nya fo nya atiki sigilen to ka cher Daniel wuli mais appelle téléphone bien ay wuli ken bon c'est Daniel c'est trop dit atiki sigilen to ka wuli ke kofé ay ma do wuli ko bo kon amina les avions attaqués maintenant pourquoi vous avez avion ko ngami c'est pas ça président avion de do nous tout là galonto la président avion de mais pour le testament de avion là ah mais pas vraiment le faire le testament de avion moi c'est avion de c'est de avion là on va former ko élastomère on dit oursu blemay ale be do avion na kono cheninga fon kala kala ani tasuma aéroport rem na kana tsaka en avion électeur là avion fene couvre moteur fene bala chebe tasuma do avion na chien folo là tasuma be sarema aba do la tout tasuma sarema donc finalement t'es comment bien ibe tasuma do avion na fin ba fa élastomère ba fa arema blemay aba fa arema il avion électeur ni avion kun jenna il show ni mun black na kunu kana fond da ama bon na anda be so ma bon no kundo mo jigina aéroport clé là ni avion kun endommagé ko misa ka mo ko misa ke non mo ka don tasma do avion na c'est pour passer un message kayira ka fo amisi ka attaquer kayira ka fo non fay kera sécurité là fay kera nina mali don ga blakina flaflana et nimse ke toudi président de avion et antenne ko ina dia anga siga foke ata ko nani ngokma pour d'abord de commencer pour mettre la pression sur l'état afin maintenant de faire un consensus parce que bibi na tazawaten komimbe mo kurunu ou be fanga si mo kurunu kak ou be fanga si ni action nous kera c'est une raison de plus état ka fokata sigini nous n'en pas faut beaucoup la konuka o dun kuma bana o kuma te siga fo jume in do mesigi ya nani ngwa sigi mo nani to bu yere tesi ya ni kuma be to bu be mafasa de munu manulu ka sigi ani to bu yere ka sigi doro ani to bu ma sigi ani to bu jone be sigi ani to jone be sigi chema fina ko inshallah mina asimi kama inshallah asimi mamina amina anyana mamina ibina boko barka mbe maliko ka defo ko nyali tano ko ko be ala maliko la akoko inshallah ko na ala sonama kabina asimi mine ala sona asimi ngale mine et puis dore mamine de la cour de kele fene na la mogola bula ko bula ma la formation na fono le kele mine kale 10 millions de ko la donc ambe ale ta ngale bla donc la ka bula amne mogore de fe la cour ni mo gore ni ngom malene ko ni mi malene mi ko ni mi o kuma bla la cour ba ga ko ala to de ga kuma le bla bila la cour ba ga dun kamine c'est pour cela cette notion de commissaire doit passer il y a une promotion pleine marfa tira mun nani c'est ça sera la meilleure promotion de la gendarmerie mort ni avec 29 moment 29 promotion mais une promotion on te boré et depuis quand il be quand on marfa tiri là on y a promotion be depuis et quand la terrorisme de kele kabiri idera nama depuis le recrutement donc ni j'attends dem se ko disi gochi na la ko officier domina tiens en manga de la chouette de pombe école la tir kera en ay terrorisme kele ke mo la be barga de la bi boko gelo ne law donc ni promotion ni matina bo ni promotion ni que promotion dawla madi parce que depuis quand on attaquera depuis quand on attaquera c'est un jour ba ko kuma law kaka bla ko na be kele mina wana bora kana mo kele de kele donc c'est un message fort ok bobo oui bobo ameta nya fe amena na ngalmina anya ka fo France ambassade membe en fait amala pour les communiquer qu'on a na oui ko condamnation présidentielle faut attacher CEDEAO du Sénégal pour communiquer pour la condamnation présidentielle il va communiquer il va être pour avec c'est une fois diversion de ça n'a pas qu'on nous communiquer alors il n'y a pas au kuna il n'y a pas a bien communiquer nous communiquer rem na keo
olu ma communiqué k'a fɔ k'u bɛ contrat préparé présenté yan Mali fana bɛna communiqué kelen kɛ ma dugu minnu fana tɔgɔ b'a la olu fana tɔgɔ ni mɔgɔ min fana tɔgɔ bɔr'u la fana tɔgɔ b'o la communiqué in ye fu de ye e bɛ ka communiqué kɛ i ka média sigilen ka nkalon tigɛra jamana la e bɛ ka communiqué kɛ ko tu mais au même moment e ka plateau sanfɛ tu as un journaliste qui confirme que Koteroussou n'ale kumara Voici naturellement foi. Koteroussou n'ale kumara mais a y'a fɔ ka kuma la Koteroussou n'ale kumara ko k'a fɔ ko atteint dɔ kan ka kɛ kuma e bɛ ka condamné présentant anw na mais e ka kunnafonidilaw na an ka Teroussou dɔ contacté pour que information d'a ma o ye min condamné si tubabu ka nin hypocrisie an tɛ nin na sa e b'a condamné présentant na Teroussou bɛ ka jɔ an ka terminal ka tasuma b'u bolo k'a dun avion na o bɛ ka e de wele k'a fɔ yen k'u bɛna don e de chargé na image a message véhiculé la n'o de f'i ɲɛna n ko tile fila in na a bɛna kibaruya ba mɛn Mali tɛ terrorisme kɔnɔ Mali tɛ djihadisme kɛlɛ kɔnɔ ni mɔgɔ min y'o f'i ye nkalon Mali bɛ complicité de kɔnɔ conspiration internationale Mali b'o de kɔnɔ Mali kɛlɛ tɛ terrorisme djihadisme tɛ u bɛ fɛ k'aw ladon o de kɔnɔ a bɛ taa o français fɛnɛ fɛ parce que an ka kunnafonidilaw bɛ tugu tubabu dalakan de kɔ anti djihadisme kɔnɔ c'est pas vrai i b'a la ka diɲɛ dan djihadisme bɛ baara kɛ ni warimarifa ya djihadisme bɛ baara kɛ ni wariwari ya wari min d'u ma n ko kafiriw de y'a d'u ma les 2 milliards les 3 milliards les 4 milliards les 6 milliards là milliards min d'u ma o y'a bɔ min e bɛ Mali banque jumɛn dɔn ko 2 milliards de retrait kɛra nin waati laban kɔnɔ o tɛ tiɲɛ Mali banque foyi tɛ yen k'a fɔ ko 2 milliards de retrait kɛra nin kalo duuru laban kɔnɔ donc wari in tun bɛ min wari in bɛ dɔn de bolo dɔn de ye wari in di ɲininkali gɛlɛn o kuma bɛ yen de mais est ce que o t'an bila an ka bɔ français fa in yɛrɛ français fa ko tɛ o hali n'a sɔrɔ an m'an yɛrɛ ka fara na n ko milliardaire bɛ k'an ka fara na an n'an ka monnaie kiri n'an ka kan ka monnaie dilan kɛ ni milliardaire min bɛ yen n'o fana milliard ta ka d'u ma dun e bɛ se k'o fana baliya monnaie dilan ko tɛ o ani monnaie ko tɛ ɲɔgɔn sara o blanchissement min don a bɛ traité de donc e bɛ ka tubabu ka kuma min fɔ nin ça ne sert à rien i bɛ ka mɔgɔ min ka condamnation fɔ an mɔgɔ foyi t'a la anw bɛ min dɔn tɔgɔ min fɔra k'o traité n'o tɛ e ka condamnation préparé au même moment e ka mɔgɔw y'a yira k'a fɔ k'u ni o kumana mɔgɔ ninnu bɛ contacté la bɛɛ jɔrɔlen don ne y'o de f'i ye Mali kɛlɛ tɛ ban ni guerre tɛ a tɛ ka Mali sigilen don k'a fɔ k'i yɛrɛ to attaque bolo Mali tɛ lafiya mɔgɔ i jugu n'a bɛ i attaque i bɛ t'i jugu nɔfɛ ni tɔgɔ min bɔra nin na Mali b'a ta an tɛ ONU saisi bilen kɔni ONU saisi ko fila ye ONU ma kuma sabanan ONU de bɛna interposition ONU de bɛna interposer ni dugu ni ɲɔgɔn cɛ n'a ma k'i bɛ si bɔ tɛgɛ kɔnɔ i sigi k'a lajɛ wagati jan tɛ ONU kelen fɔlɔ la n ye ONU saisi mɔgɔ ma kuma filanan na AES yɛrɛ ONU saisi mɔgɔ ma kuma nin zɛn in communiqué bɛ ban an bɛ information traité ka mɔgɔ min an bɛ ka mɔgɔ min ɲini an b'a fɛ k'a bila ka na n'i m'a bila ka na an bɛ taa nɔfɛ ni min bɛ se k'a jɔ an ye k'i jɔ an ye an k'a lajɛ o de bɛ Mali nɔgɔya o de bɛ Mali kɛlɛ ban Mali jugu bɛ mara n'o Mali dafɛ dugu dɔ de kɔnɔ yanni bɛ jɔn ka jamana kan Amadu Kunfa bɛ jɔn ka jamana kan n'a bɛɛ ye Mali dafɛ dugu dɔ de ye minnu bɛ ka wari financer bi ka na don Mali la o bɛ jɔn ka jamana kan toi tu penses que diɲɛ i bɛ se ka lafiya ta e lamunu ninnu dugu fɛn fɛn olu de bɛ ka mɔgɔw su ka kɛ e kan i ka jamana den fɛn fɛn mana i ka jamana ci o bɛ taa sigi o dugu de kan yanni ka bɔ k'i bɛ jugu kɛlɛ t'o dugu kɛlɛ fɔlɔ i bɛ lafiya sisan n'o tɛ i t'i lafiya Mali politicien minnu bɛ ka Mali wari ta ka tila ka opération ninnu financer à l'intérieur du Mali marches ni nin ko ninnu ni mɔgɔw sara ka fɛnw kɛ u sigi bɛ jɔn ka jamana kan mais n ka bɛɛ da loi bɛ yen service de renseignement tilala baara la min tɔgɔ fɔra i tɔgɔ fɔra k'a fɔ k'i tɔgɔ fana fɔra ko e ye tiɲɛ o tɛ dɛ mais i bɛ wele k'i ɲininka terroriste bɛ se ka mɔgɔ dɔ tɔgɔ fɔ i bɛ taa sɔrɔ o fɔra ye de mais ale yɛrɛ t'a tigi dɔn o fana bɛ se ka kɛ an kana bi amalgame kɔnɔ terroriste bɛ se ka fɔ ko karisa mais i t'a sɔrɔ ale yɛrɛ tɛ karisa dɔn mais mɔgɔ dɔ fana b'a piéger ni karisa ye parce que terroriste ninnu b'a dɔn mɔgɔ ninnu ye nkalon de tigɛ k'u bila k'u kɛ Mali armée kan u ye tiɲɛ dɔn u kɛlen ka tiɲɛ dɔn sisan ils sont prêts à collaborer o de y'an ka avantage ye Mali tɛ ni ɲɔgɔn terrorisme kelen nin ye jama ni Mali tɛ kɔnɔ ni mɔgɔ ninnu ye jamakisɛ de ye anw tɛ kɔnɔ parce que nin b'anw bila an b'an ka sécurité falen nin b'anw bila an b'an ka dispositif falen nin b'anw bila an b'an jugu dɔn nin b'anw bila sigana b'an na mɔgɔ min fan fɛ a bɛ confirmer nin b'anw bila fɛnɛ an kan ka fɛn min kɛ sini an b'o dɔn ninnu ye sanu de ye anw bolo an tɛ ninnu sara sɔrɔ maa caman k'u kan ka faga yɔrɔ b'u falen i bɛ ninnu faga i t'i yɛrɛ faga i ye sanu minɛ i bɛ sanu yelen yan maa min kan ka kunnafoni jɛlen d'i ma ko ka cɛnin ko k'ale yɛrɛ pɛrɛnnen don ka fini don a la k'a bɛ t'i tigɛ jɔ du dɔw la il n'a pas caché a ka téléphone minɛ la u ka téléphone bɛɛ minɛ la minnu sara fana olu ka téléphone kɔnɔna minɛnw bɛ yen
est-ce que Mali bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ manqué diɲɛ kɔnɔ tugun kɛlɛ min b'i bila i b'i ka fili corriger kɛlɛ min b'i bila i kun dalen don mɔgɔ dɔ la k'a bɛ se ka fɛn dɔ kɛ jaa a tɛ se k'a kɛ i b'u kan k'o bɛɛ falen ko in enjeu ka ca ko in avantage fɛnɛ ka ca c'est vrai an ye kɔlɔlɔw sɔrɔ mais a b'an permet k'an yɛrɛ renforcer il faut qu'on tire les leçons de nos erreurs kɛlɛ o kɛlɛ erreur bɛ kɛ a kɔnɔ o erreur kan ka kɛ sababu ye de maintenant qui doit nous être instructive pour aller de l'avant et on le fera chaque fois ni ma sini tɔ bila ka ko faamu ka ko dɔn on a avec des bons partenaires les riches les chinois les turcs olu bɛ fɛnɛ bɛ ka renseignements traiter wololi kɛra périmètre minnu fɛnɛ kɔnɔ o y'o fɛnɛ tatu wololi kɛra périmètre minnu kɔnɔ o bɛɛ établi la et puis nin b'an bila hali an ka télécommunication an bɛ licence minnu di opérateur télécommunication téléphonique mɔgɔw ma an b'a contrat bɛɛ kɔnɔna kuma falen parce que nin wololi ninnu kɛra siɲɛ kelen tɛ fila tɛ saba tɛ u ye wololi kɛ jɔn ka pisi la a bɛ 3 jours bɔ jamana attaque ko kuma bɛ ka fɔ a bɛ cogo di ayiwa Bobo a bɛ cogo di ok Bobo an bɛ taa ɲɛfɛ an bɛ taa kunu an y'a ye k'a fɔ ko Russie ye cargo belebele dɔ bila ka se ka na ni minɛn dɔw di an ma an bɛ se ka dɔn minɛn jumɛn nana di an ka finitigiw ma Bobo an kɔni cargo in jigintɔ ye an y'a ye an y'a ye aéroport la nka minɛn minnu b'a kɔnɔ ka ɲɛfɔli k'an ye o kan ne m'a fɔ aw ye n ko délégation kan ka kɛ yan déclaration m'a fɔ aw ye n ko dugu dɔw tɔgɔ yera la o kɛlɛ taabolo kan ka falen m'a fɔ aw ye n ko mɔgɔ dɔw tɔgɔ fɔra mɔgɔ ninnu fɛ an kan ka déclaration de kɛ ni mɔgɔ min y'a f'i ye ko Russie bɛ dumuni bɔ Russie la k'o bila ka na d'anw ma malo ni ɲɔ dugu i bɛ da o la an y'o de fɔ dɛ an y'o de mɛn dɛ ko fura ni dumuni fɛn min b'a dugu ma Ala kana o ɲɛ da a ka bilahi bilahi non nin ye Russie depuis Mali ye Kidali minɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ Russie ka avion ka jigin depuis Mali ye Kidali minɛ depuis an ye Kidali minɛ don min na Russie ka avion bɛ tɛmɛ ka taa Kidali parce que Kidali aéroport b'an bolo mais aéroport Russie ka avion ka jigin Bamakɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye mais kun de b'a la o tɔgɔ minnu fɔra a caman bɛ dafa dugu de la o an tɛ ka bombe ta ka taa Kidali an ka bombe ta ka segin n'a ye a y'a ɲini a ka avion kɔnɔna lajɛ tiɲɛ n'a fɔra ko Russie bɛ balo ni fura bila ka na a di fura dɔrɔn bila ka na ka avion wuli ka bɔ fo Russie la ka na n'o de t'a wari d'an ka fura san yan a ka bila o kunna fɛn min don a tɛ ɲɛfɔ mais na Ala sɔnna ma an kan k'a kɛ mɔgɔ min na o tigi b'a dɔn avion min jiginna fɛn min b'a kɔnɔ o tigi b'a dɔn dɔw m'a fɔ k'an ni Russie ka partenariat ye fu de yan ne m'a f'i ɲɛna ko guerre in bɛ laban guerre mondiale ma guerre intercontinentale ma parce que an bɛ taa se mɔgɔ dɔw ma dɔ fana b'a k'an tɛ se o ma o tuma na faama pite contre garan de don belebele bɛ kari ɲɔgɔn na fitinin bɛ kari ɲɔgɔn na n'an b'o kɛ n'an lafiyara ka si bɔ tɛ kɔnɔ ni kɛlɛ kelen bɛ kɛ avion ma cargo ma jigin yan an tora fɛ Elisuni ma jigin kunu wa fɛn b'a kɔnɔ e t'a dɔn dɛ a ka jan ni jinɛ jɔlen ye avion kelen équipage bɛɛ tun ye mɔgɔ 4 a bɛɛ falen don minɛn na avion sanfɛ ko duguma fo ka avion dɛsɛ terikɛ an b'an to yan ka dɔ ka dugu ko soit bɛ mɔgɔ bila ka dɔ b'an b'i ka ko ban diɲɛlatigɛ la c'est fini c'est Mali tɛ kulonkɛ dɔn tugun quoi n'aw y'aw ci la ninnu kan parce que n'u kun bɔra ko ka yɔrɔ min attaquer mɔgɔ n'o fɛnɛ fɔ ça c'était un lieu très stratégique u kun ka min kɛ sini u y'o fɛnɛ fɔ awɔ ok voilà sani an ka kun cɛ question kelen bɛ ne bolo an b'a ye k'a fɔ attaque in kɔnɔna la burutigi ko kuma bɛ ka fɔ ko in kɔnɔ kosɛbɛ a kuma a bɛ ka taa n ka segin kɛ population tulo kɔrɔ e bɛ ɲinini kɛ kosɛbɛ est ce que e bɛ fɛn kalama a ko la wa burutigi ko ma k'a bɛ san 2 ɲɔgɔn na wa ale de taa buruti kan kɔnɔna la yala i bɛ dɔ kalama a ko la a ye burutigi ta de ye ala ye min bɛ ka fɔ nin ala ye min ni Salimani bɛ contact la n ko ala ye bɛ bilan feere kɛ ala bɛ misi feere de ni écrit bɛ don kan kɔnɔ ale de tun bɛ taa misiw di mɔgɔw bɛ taa misi kun juru t'ale de fɛ ka taa di parce que ni kan dumuni baara dɔw bɛ kɛ i bɛ taa sɔrɔ misi kelen bɛ fɛ ka sɔrɔ mɔgɔ sɔrɔ c'est jama ka ca kuma dɔ la 5000 écrit bɛ don 2000 fɛn kuma dɔ la mais n k'ale yɛrɛ fɛnɛ bɛ misi baara de kɛ non n'a ye burutigi ta fɔ misifɛla ta dun fɛnɛ don ou bien sagafɛla ta fɛnɛ don a ye nin ko ninnu to yen burutigi wo fɛn wɛrɛ wo information b'an bolo an k'a traiter wa nin sanu de y'an tɛgɛ kɔnɔ parce que weleliw kɛra mɔgɔw géolocaliser la u bɛ yɔrɔ min na o dɔnnen don et ça va nous permettre davantage an ɲɛ panna fɛn caman kunna an tɛ kulonkɛ si la tugun aw ɲɛ bɛ burutigi ni fɛntigi de la o tɔgɔ dɔw fɔra ka jugu ni buru ye o mɔgɔ dɔw fɔra ka jugu ni buru ye n'a bɛ ɲinɛ min kɔ mɔgɔ bɛ nin ko kɛ koba ye mais n'i ma marché de ka duguden ma i b'a di jɔn ma
n'a sɔrɔ ko étranger don a b'o fɔ an ye mais o maliyɛnw de don maliyɛnw de don fɔlɔ fɔlɔ Mali ka kɛlɛkɛminɛ n ko civil de tun t'a san donc fɛn dɔw bɛ yen pratique dɔw bɛ yen nin ko in b'an permet ka fɛn dɔw yɛlɛma nin bureau kuma min fɔlen filɛ nin ye école la gendarmerie dɔrɔn tɛ dɛ k'an bɛɛ b'a ka partenaire falen sisan il se peut que nin erreur in bɛ yɔrɔ caman il se peut que nin fili bɛ yɔrɔ caman o de to ne k'i ma n ko attaque in kɛra sababu ye k'an ɲɛ yɛlɛ ko caman na parce que a b'an permet sisan an yɛrɛ bɛ contrat k'an ni boulanger ni ɲɔgɔn cɛ a b'an permet kuma dɔw la yɛrɛ état bɛna boulanger jɔ k'an kɔnɔna la sɔrɔsiw yɛrɛ t'u ka buru dilan yɛrɛ ça c'est possible mais a kun bɛ dabɔ mun kama civil dɔw ka se ka balo jamana la a wari bɛ to jamana kɔnɔ de mais juguya tɛ o juguya tɛ o mais ni ko dɔ kɛra pour mesure de sécurité i bɛ fɛn dɔ fɛnɛ falen nin b'an permet fɛnɛ fɛn caman bɛ di mɔgɔ wɛrɛ ma o bɛ don n'a ye kan kɔnɔ an bɛ fu siri nin bɛɛ dan na an bɛ fu siri nin bɛɛ dan na n'o tɛ kelen bɛ jama cɛ la o ye kuma dɔ fɔ mɔgɔ ka ɲɛ pan n'o kunna a ko n'u kun bɔra kun ka taa yɔrɔ fɔlɔ min na a ko non k'u k'a to air dɔ la k'u b'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ loger la o de f'i ye loger o kuma ka taa yɔrɔ min na loger la ko loger ko k'u k'o yɔrɔ to ko parce que ko waati k'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ loger la a dɔn cogo di o kɔrɔ ko informel donc ça veut dire que an ka comportement falen Mali tɛ marifa ko ye tugun Mali kɛlɛ tɛ muru ko ye n'a y'i diya muru ni fɛn bɛɛ san agent comportement dɔ b'an na n'an m'o falen fɛnɛ an tɛ se ka taa yɔrɔ la dɛ an ka guerre sera yɔrɔ min ma tout le monde est responsable de chacun de quelque chose an minnu bɛ kuma an ka na kuma cogo dɔn minnu fana bolo bɛ baara la o fana kan k'u ka ko taabolo dɔn c'est il est temps an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn an ka comportement falen parce que a bɛ Mali porteur dɔw kunna ko mɔgɔ wɛrɛ de bɛ Mali kɛlɛ k'a ye walahi i bɛ fu la Mali kɛlɛ kɛbaga ye Mali tenitigiw de hali ni dugu 100 y'an dɛmɛ don dɔw bɛ taa a bɛ to an ma Américains ye san 30 ka Afganistan bɔ minɛn cɛ ka taa Français ye san 20 ka Afganistan bɔ minɛn ta ka taa i ni mɔgɔ mana diya cogo o cogo i jija i yɛrɛ comportement dɔ bɛ yen k'o dabila comportement dɔ bɛ yen k'o dabila mɔgɔ tɛ kɛ foyi ye i yɛrɛ kɔ mɔgɔ ninnu ye fɛn dɔw fɔ ça va nous permettre de tout redresser dɔw bɛ yen kuma dɔw u sigilen bɛ u bɛ Facebook kunna u bɛ TikTok kunna u bɛ téléphone kunna on a plein de jeunes porteurs u n'u ka tenue bɛ Facebook sanfɛ à visage découvert ça c'est pas normal cɛ ni jugu min b'an na an k'o fɔ koyi an ka kɛlɛ sera yɔrɔ ma a sera ɲɔgɔn na di yɔrɔ de ma marifa tɛ ko bɛɛ ban muru tɛ ko bɛɛ ban avion tɛ fɛn bɛɛ ban adamaden de bɛ se ka fɛn dɔ fɛnɛ ban n'a ka taabolo n'a ka jugu ye ok bon an ka fili dɔ min ye fini bila n'a bɛ faransi nin wagati la ale bɔra ka kuma dɔ fɔ a y'a jira k'a fɔ ko an ka taa sigikafɔ la k'an ka sigikafɔ ɲini i ye video in lamɛn ne bɛ se ka fɛn fɔ a kan ne m'a f'i ɲɛna n ko bɛɛ n ko ko in attaque yɛrɛ dabɔra sigikafɔ de kama n'o f'i ye kuma la o donc ko in yɛrɛ dabɔra sigikafɔ de kama an ni jɔn de bɛ sigi ani jɔn de bɛ sigi finitigi min y'a kuma fɔ ne ka bonya b'a yɔrɔ a ye baaraba kɛ jamana ye mais mun y'a se kɔfɛ mun y'a se min bɛ ka kan na bi n'ale don a bɛ sɔn a ma donc ne tɛ ale ka kuma jaabi parce que ni buna hadamaden bɔra o fana ye problème wɛrɛ de mais mɔgɔ dɔ kɔni changé don k'a fɔ a ma a ye sigikafɔ kɛ a ye sigikafɔ kɛ a ye sigikafɔ kɛ o ma Mali ye sigikafɔ kɔrɔ min kɛ ka tɛmɛ o ye fu ya mɔgɔ k'u yɛrɛ nin ka kɛ depuis accord daminɛ an bɛ sigikafɔ de la depuis accord de Tamaracet en 1991 k'a b'o la ka na Pacte national la k'a b'o la ka na Flamme de la Paix la k'a b'o la ka na accord des insurgés 2006 la k'a b'o la ka na accord de Ouaga la k'a b'o la ka na accord de paix la pour la paix la 94 et de 2014 k'a b'o la ka tila ka na tun o fɛn na o avenant na 2015 sigikafɔ joli Mali ye sigikafɔ joli k'a y'a ban mɔgɔ minnu tɔ tora ni boloya kelen an bɛ su la an bɛ taa sigikafɔ kɛ n'olu ye u bɛ tila ka fanga sɔrɔ an ka tugun san 10 san 15 u bɛ tila ka segin dɔ wɛrɛ kan tugun wa min ɲɔgɔnna wɛrɛ donc an b'an si kɛ sigikafɔ la ko in bɛ laban sigikafɔ de ma mais o b'a sɔrɔ an ye Mali fan bɛɛ minɛ a fan bɛɛ sigikafɔ tɛ dɔwɛrɛ ye o n bɛ bɛn ni Mali constitution ye wa n tun bɛ min kɛ kunun n t'o kɛ bilen mais papier tɛ tɛmɛ an ni mɔgɔ si cɛ tugun o banna papier tɛ tɛmɛ Asimi ni mɔgɔ si cɛ fo ni Asimi tɛ fanga la mais en tant que Asimi bɛ fanga la papier tɛ tɛmɛ Asimi ni mɔgɔ si cɛ maliyɛnw tɔgɔ la parce que ni Asimi yɛrɛ y'o kɛ o kɔrɔ ko a ye min fɔ maliyɛnw k'o tɛ an tɛ se ka accord dénoncer ka tila ka taa accord wɛrɛ signer
ka accord kɛ ka sɔrɔ jamana kilancɛ bɛ minɛlen don ka tila ka accord ka sɔrɔ jamana yɛrɛ yɔrɔ fitinin dɔrɔn boloɲɛ kelen an tɔtɔrɔ dɔrɔn de an bɛ taa mɔgɔ accord kɛ ani jɔn o mun de kɛra mɔgɔ minnu ka nin kuma fɔ ne tɛ u jaabi bɛɛ n'i ka hakilina don